kiraba mamari ka bangeli sangume ɲagaɲagaw ni kɛli ka kan. O de kosɔn fɛn min ye an karamɔgɔ ba ya Sheikh Badara Ali Sangare san o san mawuluduba kɔfɛ a bi mawuludu belebele ɲanamaya a yɛrɛ moyidugu la n'o ye sirakɔrɔ jɛda ye. O min senfɛ fɛn min anusaruw ka kanda sɔnɔ mina ka ye farafinya lawurukili cɛbaw dɔ kinna a Seydi Sherif Osman Madani Haidara ale denkɛ belebele bi ye o kɛnɛ kan. N'o de ye a Seydi Sherif Ibrahim Haidara ye Bakirul Ulumu an ko a ma ko DGP. O la dun fɛn min y'an karamɔgɔba Sheikh Badara Ali Sangare a ko a bɛ ba nin kɔ cɛ a n'a muso ladɔnniya k'a fɔ ɲina mawuludu san 2024 k'a dɔgɔdara ka bila dabata kalo o tile 4 na an ko ma ko mɛ kalo. O la ko ba nin kɔ cɛ a n'a muso denmisɛnni maakɔrɔ k'an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i ko kɔnɔkulu k'an karamɔgɔba denkɛ kunbɛn ka bɛ sibiri don ma. Fɛn min y'an karamɔgɔba denkɛ Seydi Sherif Ibrahim Haidara a n'a ka jama bɛ bisimila minɛ don i la. Ansarudini magayɔrɔ la o kɔfɛ o bɛ sɛnsɛn ka Sheikh Badara Ali Sangare ka denbaya magɛn ka duwawudon kɛ ye. O kɔfɛ o bɛ laban ka sɛnsɛn ka sirakɔrɔ jɛda magɛn. Bisimilaliw kɔfɛ suratuw mana dun wajulu kɛnɛ belebele bi ɲanamaya an karamɔgɔba denkɛ fɛ ka fara an karamɔgɔ a Sheikh Badara Ali Sangare kan. O dugusajɛ taa bi kɛ an karamɔgɔ a Sheikh Badara Ali Sangare masaw dayɔrɔ laban na n'o de ye an ba Hawa Siribe ani an fa Adama Kankele ka duwawudon kɛ ye. O kɔfɛ sira bi sɔrɔ ka di jama ma nka samedi don yanni karamɔgɔ a Sheikh Ibrahim Haidara n'a ka jama ka kɛnɛ sɔrɔ sirakɔrɔ jɛda kuranɛ kalan belebele bi ɲanamaya walasa ba nin kɔ ka taa ɲɛ ani an karamɔgɔba bi se ka na hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la cogoya min na. O la faamuyaliko ɲuman Ala ko